kɛla ye. Wala wala, i yɛrɛ tilala kuma na, c'est que i tɛ mɔgɔ ye. I m'a faamuya, hali fatɔ jugu bɛ fatɔ la, walayi, hali fatɔ dɔw yɛrɛ sara, u bɛ kaburu kɔnɔ, mais jugu b'u la hali ja diɲɛ kɔnɔ. Mais Ala k'an kisi jugu tɔɔrɔ ma, mais Ala kana jugu da yan. Wa n bɛ dugawu fana kɛ musomanin minnu bɛ yen, n'u ma furu sɔrɔ fɔlɔ, hali bi n bɛ Ala deli, Ala k'aw bɛɛ sɔn furu la. Yarabi. Furu cɛ ɲɛnama ɲɛnamaw, cɛ min bɛ sɔn ka gasi sigi. Mais aw fana, n'aw fana taara cɛlasigi la, aw fana bɛ cɛ gasi sigi dɛ. Kabini kelen ka taa furu la, ka to ka senkɔrɔnin jugu lamɛn, ka to ka tasuma bɔlani ninnu lamɛn, ka tila k'a fɔ ko non, ko cɛ bɛ ka ko bɛɛ danga, ka sɔrɔ a bɔla i yɛrɛ la. Eminence, n'a ma ɲɛ ko dɔ t'i bolo, n bɛ Ala deli, Ala ka dɔ d'i ma. Ne ka muso furubaliya in tɛ ne sɔn ye. E sɔn tɛ, ko jɔnni sɔn de don? Masa Ala, a ma bɔ i latigɛ fɔlɔ, ne ma jigi sɛmɛ Ala la, yarabi, Ala k'o nɔgɔya. I jigi sɛmɛ Ala la, mais i kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ, sabu i bɛ musomaninw ta ka sɔrɔ ka olu bila bila. N'aw kɛra artiste ye, kuma bɛɛ aw bɛ taa kelen ta. N'aw dun ye filananw ta, u bɛ na sabananw ta. Ni ninnu dun ye sabananw ta, n'o bɛ na naanianw ta. Ni mɔgɔ dun ye ninnu fana lajɛ, ko u b'a fɔ u bɛ ɲɛbɔ duuru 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 n'aw bɛɛ. Nka ne min bi fɔ bamanan ye, i ka ne MDS lamɛn, n'i fana ka muso furu, mun de la furu WhatsApp la baronu wa, kana to ka waliden ninnu bilage TikTok la, Snap wa, kana sɔn ka waliden ninnu bilage. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Ala Ala, i kana ɲinɛ dɛ, bamananw ma taa Abidjan, mais i fana kana ɲinɛ dɛ, n ka goro kɔnɔ wa, i kana ɲinɛ yan nɔ, n ka foyi fana tɛ. I kana ɲinɛ yan nɔ, n'an bɔra yan fɛ yen nɔ su la, e ye joli kɛ ɲinɛ fana, an bɛ joli kɛ. Daba, daba, a ye ka ne MDS lamɛn, ne bɛna min fɔ, bamanan sɔn de fɔ aw ye. Ale dun a b'a fɔ ne bɛ marier ni kalo in tɛ na sa, fo ne dun ka e marier. A b'a fɔ deni sarabali, a b'a fɔ deni sarabali, nin bɛɛ dun ye blague fu. A b'aw nɛgɛ nɛgɛ k'aw tɔɔrɔ bɛ wari t'a dɔw ma, hali fini sɔngɔ o ti di. Kelen bɛ Gesagoro, kelen bɛ Dawukoro kɔnɔna, kelen tun bɛ Abidjan kɔnɔna, kelen tun bɛ Kibo kɔnɔna. Hey hey, Kameleba bamanan cɛ, hey Kameleba, hali sini cɛ Kameleba, n y'a fɔ cɛ Kameleba, hali sini cɛ Kameleba. Alisa, cɛ Kameleba, ne bɛ tɔgɔ fɔ dɛ, ne bɛ tɔgɔ fɔ koyi. Kameleba bamanan dun ye Kameleba, hali sini cɛ Kameleba. Eh, a Kameleba kelen kelen ta n'o Kameleba, fila fila ta n'o Kameleba, minnu b'u blague Kameleba, minnu b'u tromper, o tɛ fini sɔngɔ bɔ, misi sɔngɔ tɛ di Kameleba, samara sɔngɔ tɛ di. Ninnu dun ye Kameleba, bamanan dun ye Kameleba, hali sini a Kameleba, bamanan ye Kameleba. Cɛ Kameleba. Ouais. Donc, nin kun ye Lisane ka d'aw ma.